an bɛ foli kɛ aw bɛɛ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliden cɛman ni maliden musoman denmisɛn fara maakɔrɔ kan an b'a fɔ aw ye waaw ni fɔ ma ko zo 1 2 3 4 kamale 5 ni ye zo de wallahi ka malidenw fo ni o foli kɛ wallahi ka fu ye k'u ni ce wallahi je te dis u ka filɛli ko ɲuman na lamɛnli ko ɲuman na wallahi ka anw kɔkɔrɔma dondo ala diɲɛ dongo da bari Tam TV a kɛra sanbala ɲɔ de ka da ɲɔtɔw kɔ ka yu ni ka sanje tila ka ye ɲɔtɔw ni sancɛ galla alala kamale n'i ma na anw fɛ yan i t'i ye o i t'i ye dɛ mo fi ye dɛ ni i bi na waati dɛ ne bɛ ɲininka o salo de salo na sini pasini dɔw tun bɛ pan ni na e ɲɛ b'olu la ko minɛn tɛ e bolo wa minɛn t'u bolo de mais e de bɛ mun wele k'u kana baara la téléphone kelen bɛ se ka ba kɛ baarakɛla ye wa caméra minnu bɛ anw bolo yan c'est des caméras professionnelles a b'a kɛ tan nɔfɛ i b'a kɛ tan a b'a kɛ tan ventilateur dɔw bɛ kɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ an ka urubo ninnu bɛ ten de abada n'i taara an fɛ a b'a fɔ n'i taara an fɛ a barika urubo ye urubo i Tarawele urubo Tarawele Danbɛlɛ urubo Tarawele basi tɛ sisan n'a ma ɲɛ k'an donna ka foli kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma an bɛ mɔgɔw invité voilà 22 septembre don wallahi wula fɛ zo ka concert bɛ yen wallahi yan'a ka fatu a ye bɔ dɛ yanni cɛ ka fatu a ye bɔ a ye Mali ta yɔrɔ caman dɛ a ka haramu fo ka dɔnni aw de ko k'aw bɛ zo fɛ aw de ko k'a ka di aw ye wallahi a co a yɛrɛ ko di ko Mohamed Magaji Magalu an ma nin jɔ a dɔn dɛ ni a nana kɔsɛ nɔ mɛ a co a dɔn ne don awɔ kɛ aw de ko k'aw b'a fɛ kosɛbɛ donc maintenant a fatura Lord Makaveli a ka fatuli kɛnɛ kan jama sɛbɛkɔrɔ cayara très bien nka a ka concert fana bɛ yen 22 septembre don k'a daminɛ kabini 15 heures fo ka taa dugu tila jama ka bɔ bɛɛ ka bɔ an ka taa nin kɛnɛ kan an ye kaburuden fa cogo min na an ka taa place de sénateurs fa ten an ka taa an mago b'o la dɛ voilà kamalen an b'o kɔnɔ bisimila a fɔ n ka dabali ban kuma ba f'i ye mun kɛra n'i ye Mali ka ko don n'i ye kelen kɛ Mali la an bɛ fila k'i la comme a ma tɛmɛ ni an ka balontannaw bɛ Asimi ladege o cogo di ni e bi don dɔrɔn an bɛ kɛ 2 ou bien 3 ni 1 2 3 mun de kɛra 2 2 5 n bɔ kun pa la sa kamalen Faransi jamana ɲɛma a n'a ka kɔnɔguwan a n'a ka tɔɔrɔ a n'a ka ɲɛniba goro ko u ka a tɔgɔ di u ka service de renseignement min minɛna Mali la yan ko u b'a di k'an k'a di u ma o la an ka diplomatie maa fila bɛ yen k'u b'o ci an ma 72 heures o kana tɛmɛ o kan dɛ Asimi fana ko o tɛ baasi ye koyi an b'o lata an bɛ maa 5 ta ka bɔ i ka ambassade la olu bɛ maa 2 gɛn an bɛ maa 5 olu ye an bɛ maa 5 gɛn u ka nin ambassade an bɛ nin kɛ ekɔliso ye yan o iye Mali mangane tɔnɔ madali ye Asimi Goita faso bado tɔnɔ madali do kamalen n'i y'a kɛ aw na an b'a k'i la attends fɔlɔ tubabu kun ma taa burusi kɔnɔ an bɛ boli k'a filɛ o tɛ bilen dɛ i jɔ n ka nin yɔrɔnin fɔ a ye monsieur le président Emmanuel Macron voilà nous sommes un pays souverain voilà nous sommes un pays indépendant très bien aujourd'hui oui notre pays a décidé d'aller vers eux pour eux, dent pour dent. Ah là, tu le fais et on réplique directement. Donc à toi de voir maintenant. Nous quand même on est là, on garde notre position. Voilà, on est tranquille. Un pays membre de l'AES. L'AES est composé de 3 pays. Le Sahel, aujourd'hui, est en train de se sécuriser lui-même. Votre troupe antiterroriste là, on n'en a pas besoin. An b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ni ce. Wallahi. Wallahi an b'u fo. An b'u fo ka da mun kan. Kamalen. Ne y'a f'i ye ka tɛmɛ n ko ba bɛ mugutigi ɲɛ filɛ k'a da don mugu la. I y'a fɔ. Hadamaden n'i ma ɲɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ i ka
I b'a bonya filɛ nin bonya kuma dɔ la i bɛ mɔgɔ jagoya k'i bonya de wallahi Segu awɔ i ka nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ I ka nin kuma ye tiɲɛ yɛrɛ de kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'olu to u yɛrɛ ma a bɛ k'u kɔnɔ ko e ye fugari de ye I bɛ mɔgɔ dɔw jagoya u k'i bonya hali n'a man d'u ye I bɛ ne bonya de hali n'a man d'u ye wallahi donc o bɛ min na c'est clair an b'a fɔ président ye k'a fɔ ministre des affaires étrangères ministre des Maliens de l'extérieur très bien ko an ko u ma k'u ni ce u ni ce baara ɲɛna kojugu c'est la réciprocité n'u ye dɔwɛrɛ kɛ a ka dɔwɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin ye n'i y'a kɛ an b'a kɛ a banna an ka jamana y'o di tɛ se i ka jamana marali la o e bɛ n'i sen n'o anw da la ka i ka du ci ka k'a fɔ i bɛna anw ta ci o tɛ kɛ olu t'u ka tubabukɛ de nɔfɛ yan u b'a nɔfɛ problème t'a la anw ka maa dama dɔ bɛ yen u k'olu di an ma an bɛ tubabukɛ d'u ma an bɛ tubabukɛ d'u ma a banna c'est tout maa dama dɔ bɛ yen u k'olu di anw ma an bɛ tubabukɛ d'u ma nin ko in bɛ taa laban o la koyi n'u sɔnna ma problème t'a la kɛ nin ko bɛ taa parce que nin bɛɛ bɛ ka kɛ a tɔgɔ ye di min minɛna o tɔgɔ tɛ lisi kan fɔlɔ e tɔgɔ bɛ lisi la ko a bɛ mɔgɔ 2 min bila ka na n'o don an bɛ mɔgɔ 5 bila ka taa a banna mais est ce que a fɔra ko cɛ bɛ lisi la a tɛ ni u bɛ aw ɲininka nin karisa an bɛ fɛ an ka mɔgɔw ka na voilà an ka mun kɛ a ye an b'a fɔ mɔgɔ 5 bɛ aw fɛ yen an ka vidéoman 5 bɛ aw fɛ yen a y'olu ci aw ma a ye nana an ka vidéoman 5 ye voilà aw ka tubabukɛ bɛ taa aw ka tubabukɛ bɛ taa sans problème an b'a ta an ka avion na ka taa an b'o dɔrɔn de kɔ a banna kamalen kɛlɛ ma se sofɔrɔkun na fɔlɔ dɛ an ka bɔ nin kɔnɔ an bɛ bɔ nin kɔnɔ an ka bɔ nin kɔnɔ parce que Macron jamanen de don awɔ e ɲɔgɔn denmisɛnnin cinini e de bɛna fɔ k'e bɛ nin i jama anw kunna o ti kɛ dɛ fa tɛ o ti kɛ dɛ kamalen e ko ko Macron tɛ dumuni kɛ bi a tɛ dumuni kɛ tile 2 in parce que kamalen ni mɔgɔ y'i bonya i b'a bonya de mais ni mɔgɔ nana ni dɔgɔyali ma sira i bɛ busan ta a kama de Segu i cancanen filɛ nin ye n'i bɛ min kɛ o kɛ Segu wallahi Asimi ye cɛ ye min ka di Ala ni kira la Asimi ye cɛ ye voilà Asimi n'a nɔfɛmɔgɔw ye cɛ ye a tɛ tɛmɛ nin kan quoi anw ka jamana y'an ka jamana de ye min mana anw diya an faso la an b'o de kɛ a banna e ka mɔgɔ minɛna kojugu la yanni i bolo fila da i kɔrɔ ka anw nɛliw e b'a fɔ k'e b'a diyagoya ayi fɔlɔ u tun b'a kɛ ten de o u bolo k'an bɛ fɔlɔ tile de la halisa an tɛmɛ n'o la u bolo k'an bɛ fɔlɔ de la alors que an bɛ yɔrɔ min na ko bi anw ka jamana ni fɔlɔ cɛ ka jan walayi anw tɛ politiki fanga la dɛ ayi an t'o la bilen o a banna kamalen naam an bɛ dugawu de kɛ Ala ka a ko kunjɛ cogo ɲa yarabi kamalen o tension de wulilenba de bɛ bi a banna Bamakɔ ani i ka Paris ni ɲɔgɔn cɛ sigi k'a fɔ nin waleya min filɛ a na tɛ ka mɔ dɛ maa caman sigilen don o de laban bɛ wuli k'i da don nin ko la a banna an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a kunjɛ hɛrɛ la yarabi sɛbɛn b'i bolo kamalen i b'a to n ka taa ni kunnafoni ye a bɛ de kamalen i k'a dɔn nin waati in na kunnafoni gafe min bɛ n bolo a b'i wele ko i k'a dɔn Maliweb maa min tigɛ n'o bɛ sɛbɛn in na a tɔgɔ ye ko Zana sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka jamana kɔnɔ Segu Tarawele tile 2 in na taji ko gɛlɛya i k'a dɔn o manara Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bamakɔ y'a santi k'a fɔ ko taji ko gɛlɛya donna a la Segu Tarawele a kɛra sababu ye anw ka jamana du denkɛ fɔlɔ premier ministre i k'a dɔn le général de division Abdoulaye Maïga taji baarakɛbaw taji ɲɛdɔnbaw a y'u wele ka baro kɛ ni u ye sigi min na n'a ko u ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ taji bɛ se ka sɔrɔ ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na lafiya la Segu Tarawele o kɛlen kɔfɛ taji baarakɛbaw u y'a jira premier ministre la k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ taji bɛ se ka na cogo min na nka olu bɛ laɲini kelen min kɛ jamana fɛ fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ i ka lakana ka kɛ ka ɲɛsin olu ma u ka citernes k'u dɔ f'u ka don Bamakɔ kɔnɔ yan ko olu ka laɲini ye o de ye kamalen i k'a dɔn premier ministre ye layidu ta u ye a ko ale ni taji bɛ taa ɲini an sen de la k'a ta kuyɛri la ka na n'a ye ko olu b'a kɛ dɛ o kuma in negilen don vidéomani dɔw la Faransi u bɛ tilen k'o kumani de fɔ ka tilen k'o kumaniw de fɔ ko u tɛ taa ɲini sa kamalen ne ko ale n'a si kɛ yen nɔ yan a bɛ hali ni nin politiki banna ni nin sen sera Bamakɔ yan a hali ni anw bolo t'a sɔrɔ ka bugɔ mana bɛlɛ bɛ ne ka sagi kɔnɔ ne n'i bɛ kɛlɛ ne t'i ci bilen dɛ ne b'i i taatɔ to yen mana bɛlɛ bɛ ne bolo yan papiye ko tɛ mana bɛlɛ ko la numukɛ dɔ bɔra tile 2 in na k'ale bɛ ko ni min y'a ɲɛda yira la k'ale ne bolo k'e bɛna baro wɛrɛ kɛ
numukɛ e ke bolo da i dusu la bi ma nin gɛlɛya bila sen nɔ e ma kuma kana a tɔgɔ ye yanni akali bɛ kɔrɔ bɛ e ma kuma o rɔ a b'a fɔ cogo di cɛ tɔgɔ ye de a na kɛ ni basi buranin sɔrɔlen don a bolo e y'a sɔrɔ ne la dɔ de numukɛ tiɲɛ la nin tɔgɔ in kɔnɔ ne yɛrɛ la koyi ne ye cɛnin ka video yan a chaque fois ne bɛ taa ka na lajɛ ne bɛ yɛlɛ bɛ tila ne la ale m'a ɲɛdɔn hali sa ale i b'a sɔrɔ ale bɔra a bɔra kow kalama sisan ne ye n to la ne bɔra video wɛrɛ kan ko kurun tɛ tɛmɛ a tɛ tɛmɛ ko donsoba ye direction wuli kuma dɔ la video man ka video mɔgɔ la yɛlɛ koyi non a bɛ kɛ cogo di a bɛ dugawu de kɛ ala ka Sanogo an bɛ ko minnu nɔfɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya yarabi parce que ni ko ɲamina bɛɛ de b'i ta sɔrɔ a la o n'i y'a sɔrɔ ko in ale bɛ fɛn kalamu donsobaw bɛ ko in kɔnɔ ɲama b'a sɔrɔ ko in banna siga de b'o la mais n'i y'a ye donso yɛrɛ marifa ta o dɔnko banna de koyi kamalen sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri ani taji baarakɛbaw ye nin kuma in fɔ awɔ kamalen a ko i ka dɔn an y'an to o la naamu kunun ko i ka dɔn citerne 30 ani bɔɲɔgɔnko très bien kamalen o bɔra Kayi fan fɛ ka bɔ Sénégal kɔnɔ awɔ citerne 30 voilà kamalen a citernew ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsiw ka mobili donnen do ye très bien ka citernew escorter voilà u kana n'a ye 37 u kana n'a ye 37 awɔ u kana n'a ye u kana kɛ juru jama ye bilen ko juru jama in de kɛra défaut ye Kayi juru ka ja mobili citerne ka ca 80 ye juru ka non 80 o ka ca juru ka jan sɛbɛnnikɛla ko naamu a ko ninnu filɛ nin ye ka délégation belebele de wele citerne 30 ani dɔɔni très bien u kunda i ka dɔn Bamakɔ kan yan a falen taji la tetetew kamalen u wulila u wuliyɔrɔ la Sénégal voilà ka se Bamakɔ yan hɛrɛ ni baden na voilà baasi ma u sɔrɔ très bien kɛnɛ in ka i ka dɔn maa min bɛ yen i ka dɔn ni ale kun ye commandant ye ni ko ɲɛmɔgɔya kun bɛ ale bolo kamalen o ti maa wɛrɛ ye koyi min ye lieutenant i ka dɔn Mamadu Kulubali Mamadu Kulubali i ka dɔn ko ɲɛmɔgɔya kun bɛ ale bolo ale ko a ko i ka dɔn mission accompli la jamana ye u bila baara min na ka na ni nin citerne ninnu ye kamalen k'a citerne bɛɛ donna i ka dɔn hɛrɛ ni baden la baasi ma u sɔrɔ chauffeur ka kuma don chauffeur fana ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu lafiyara chauffeur ko k'olu lafiyara dɛ ko ni convoi kɛlen ko olu chauffeur hakili sigilen kamalen k'u taara cogo min na u nana o nacogo la baasi si ma olu sɔrɔ foyi jamana fo nka chauffeur ko k'u bɛ min ɲini jamana fɛ k'a ka nin kɛ a taabolo ye min b'a to i ka dɔn olu bɛ se ka lakana i ka dɔn u ka baara kɔnɔna na cogo min na Segu Tarawele fasilikɛba ko a ko n'o tɛ Bamakɔ quartier damadɔ bɛ yen k'olu kun commencera ka kuli daminɛ dɛ kuran ko ko ka ko tiɲɛ yɔrɔ de ye kuran ko kun bɔra heure 18 na o y'a sɔrɔ i taara Kayi a bɔra heure 18 na ka na kɛ heure 6 ye heure 6 mu dara ko bɛ caya mu dara ko bɛ caya maa ma balo minnu kun y'u ka power bag file bɛɛ taara power bag ɲini bɛɛ bolila ka taa ta ɲini a ye taa power bag ɲini dɛ nka a bɛ n'a fɔ kunu kow seginna ka na normal la ko bɛ ka na normal la munna parce que an ɲɛ b'a la a seginna ka na niveau kura ta tuguni sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ bɛ fɛ k'a kɛ directeur jogo ye k'a sɔrɔ nin ko in kɛlen o directeur tɛ sinon ne yɛrɛ ye publication dɔ kɛ mais ne y'a ye directeur tɛ awɔ commandeur la sɛbɛnnikɛla ko naamu a ko min ye lieutenant Mamadu Kulubali ko nous avons reçu pour tâche d'acheminer ce matériel. Kamalen ko nin matériel ninnu kɔni nalen tabarikala ko a kɛra hɛrɛ ni baden na basi ma ye a la ko essence citerne 30 ani dɔɔni olu sera ka ban wa dɔ wɛrɛw bɛ ka na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ a ɲɛsira ye fasele ni min bɛ bɔ ni citerne ye Sénégal bɔda la a ye taa côté dɔ in fɛ a banna an bɛ t'u escorter très bien Kayi sira de cɛman ye donc hali n'i bɛ boli i tɛ se ka boli kosɛbɛ i bɛ taa dɔɔni i bɛ taa dɔɔni donc pour éviter ça u ka bɔ ni sira wɛrɛw ye très bien et puis u ka taa citerne essence ta yɔrɔ wɛrɛw la an bɛ ka kuma minnu mɛn vidéoman da kɔnɔ o kuma ninnu tɛ kuma basigilenw ye dɛ a banna ko essence talaw ko olu b'u jɔ fɔlɔ tiɲɛ tɛ ko essence talaw ko k'u b'u jɔ fɔlɔ a ma fɔ ten dɛ a ma fɔ ten dɛ a y'a ka baara kɛ a y'a ka taa ni ka segin kɛ voilà
ala sago aw sago anw sago bɛ kɛ jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ sa anw sago bɛ kɛ dɛ a bɛ kɛ dɛ maa tɛ sigi jɔnni ye o a sigi jɔnni ye an ka taa kamalen naam maa 260 ani i ka dɔn maa 260 maa 36 awɔ 151 kamalen i k'a dɔn min ye olu yera fonctionnaire la minnu ma taa u enrôler o waleya min kɛra a ko syndicat wulila ka jɔ dɛ syndicat ko non o tɛ kɛ non o tɛ kɛ nombre min fɔra syndicat ma sɔn o de ma ma sɔn awɔ ma sɔn nombre de ma awɔ ma sɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ a y'i ka don gouvernement a bɔra waati dɔ la k'a fɔ maa minnu bɛ yen minnu taara i ka dɔn jamana ɲɛmaa y'a ɲini u fɛ u ka taa u yɛrɛ yira ni i ka dɔn u tɔgɔw sɛbɛn u jamu sɛbɛn u bɛ baarakɛ daminɛ k'a fɔ a kana kɛ i ka dɔn wari bɛ fu bɛ ka sara o kuma fɔ i ka dɔn ko maa min yira ye n'olu ta ma kɛ o ye maa 36 ani 151 nin kuma fɔ ni nin sisan cɛ kalo saba de dilen don u ma u ka t'u yɛrɛ yira kalo 3 di u ka t'u yɛrɛ yira maa nombre hakɛ min fɔra caman taara liste la o m'i tɔgɔ ye dɛ caman de taara liste lajɛ o tɔgɔ tɛ yen e ma taa i tɔgɔ di e yɛrɛ ta kun liste lajɛ e ma t'i tɔgɔ di o e bɛ taa liste lajɛ e ta kun ye liste lajɛ jumɛn jɔn de ye tɔgɔ di jinɛw y'a di wa Wafulaw y'a di wa cɛ sigilen filɛ nin ye ko ayi ala n bɛ ka kɛ maa wɛrɛ ye sa maa dɔ sigi dɛ o tɛ k'an lajɛ wa cɛ ye concours min kɛ hakɛ de b'a la wa an bɛ dugawu de kɛ an minnu ma taa yɔrɔ le ni maa 36 concours wɛrɛ bɛna lancer caman bɛ don dɛ mɔgɔ tɛ fili ni yɔrɔ kuma ma maa tɛ fili ni yɔrɔ kuma ma anw ye fonction publique kɛ ka segin k'a kɛ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ jamana in contre la anw de kan ka kɛlɛ kɛ mais anw bɛ sabali parce que jamana kɔnɔ hali logements sociaux an y'an sen don k'an bolo don an fɛ an m'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ a t'i sɔrɔ wa laban min sɔrɔ la minnu enrôlé bɛli filɛ nin jama min a tɛ bugu b'u bolo dɛ voilà ni ye syndicat kɔni fasa fililen ko o ko tɛ ko den ye dɛ sisan kun bɛ ne yɛrɛ sɔrɔ n ka ATT bugu kɔnɔ F4 cɛ ne ka to ka taa bɔ i la denkundi la yen an bɛ yɛlɛn sanfɛ an bɛ te min ka liste kɛ k'i tɔgɔ k'a la Abubakari Sanogo malien de l'extérieur ka tila k'o bɔ a la e kun ye l'extérieur la ne ye malien l'extérieur de kɛ e bɔ kun b'a la an ɲɛ b'i la don o don sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ko in ta k'a lajɛ a ko syndicat wulilen don ko nin ye bras de fer ye u ni gouvernement cɛ ko ye k'a yira k'a fɔ nin waleya min kɛra u tɛna jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini u k'a ko sɛgɛsɛgɛ ni k'a ko ɲini jinjɛmajɔlen na sɛbɛn in an y'a bɔ Malijɛti kɔnɔ a ka bi sɔgɔmada in na bɔli don kunnafoni di sɛbɛnw na Malijɛti an bɛ foli d'a ma Segu Tarawele an b'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo a bɛ ɲa fasere a ɲana walayi Segu Tarawele lundi ye 22 le 22 septembre. Allah. Hommage à nos braves soldats. Ouais. Hommage. Non, ugu hakili to ni yɔrɔnin na. Abana. Allah. A y'a hakili to ni yɔrɔnin na. A hakili to ni yɔrɔnin na. Aw ni anw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Aw ni anw ye kelen ye. Je te dis. An bɛ aw kɔ. I y'a faamu. An bɛ aw kɔ dɛ. Filanu ko Ala ka hɛrɛ k'a ye. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Walayi. Ala ka aw lakana. Ala k'aw kisi. A bi san 30 ni san 6 bɔ. Min bɛ ka kɛ bi. O kun tɛ ka kɛ bilen. Ani avion min voyager n'a kun tɛmɛna Mali dugukolo sanfɛ. Est-ce que bɛɛ kun b'i kun ja. A banna. Parce que an kun ma deli avion ko la. An kun ma deli ka avion ye an ɲɛ na. Mais bi avion bɛ tɛmɛ i kunna fɔ denmisɛnninw yɛrɛ b'a fɔ ko avion bɛ tɛmɛ. Ko avion tɛmɛtɔ filɛ nin ye. Walahi. Asimi e nana ɲɛnafin bɔ la koyi. Ja a ye souveraineté ko min fɔ tiɲɛ don. Tiɲɛ don koyi. Ni y'an fɛn bɛɛ y'an jogorɔ. N'aw ma fara armée Mali la Mali jɔ dankɔrɔ bani n'aw ma fara dugutigiso la doso bɛ kɛ tomu ye. Ko ni min bɛ armée Mali dɔn armée Mali ye kabayegeru ye. Cɛ Kamalen. N'i ye nin fɔ ne fari kasi bɛ yaala de. Ala. Parce que fana ne dossier fana don concours la o ma. Armée nɔfɛ yan. Ne ma passe di. Ayiwa kana to école la. An bɛna kɛ 2013 promotion de. Kana to école la. Parce que 2012 an ye dossier don mais 2013 promotion de kun bɛna kɛ anw de. I m'a ye. Ça fait.
Min ka ne b'a coup d'état kɛra Sanogo ka maa talenw kɛ. Volontaire. Volontaire ya ne taara lisi don. Kamalen. Policier de kun ka di ne ye. O de ma diya ye. O kelen de kun ka di ye dɛ. Surasiya de kun ka di ne ye ka kɛ armée de l'air ye. Ne ye n ka dossier don policiya la. Ni n ka bac diplôme ye. N somɔgɔ t'a kalama. Kabila t'a kalama. Balima t'a kalama. M'a sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama. I kɛra anw ka Sueba ye. Sueba kun bɛ bitiki feere anw ka da la. A taara a donna sɔgɔmada fɛ a wulila k'a bɛ taa dugutaa dɔ la. O kɛra Sueba tununnen ye anw na. A taalen a nana don la a nana ka bɔ dugu kɔnɔ a kunkolo gananen don. Ala. Saki dɔ bɛ a kɔrɔ. Mɔgɔ m'o faamu. Mɔgɔ m'o faamu. A bɛ ka dulɔkini dɔ don. Chemise ne bɛ to ka dulɔkini minnu da. Sibɛtimani. A nana ne ka kɛta ka kuma dɔw fɔ. Ko wa Sueba kɛra policier ye. A sisan a fɔra a bɛ ka jala sɔrɔ dɔɔnin. Tabarikala. Ale donna kabini 2020. Sueba tununa anw na mɛnna dɛ. Anw y'a ɲini kabini 2019. A kun na kɛ promotion ye. Anw y'a ɲini kabini 2019. E kun b'ale ɲɛ dɔɔnin. Nka tiɲɛ la siɲɛ filanan ne ma taa tuguni. Ne découragé la. Santi tan de sa. O y'a sɔrɔ radio wari dunni daminɛna. Armée Mali. An b'a kɔ bi an b'aw kɔ sini. An b'a kɔ dɛ. Lundi. A ye bɔ an ka taa o lajɛ. A banna. N'an bɔra yen dɔrɔn. A banna. Zo. N'an bɔra bolo an bɛ bɔ Surasiw filɛli yɔrɔ la dɔrɔn. An bɛ taa Zo. An bɛ don Zo la. Fo. Voilà. Place 50 la. Place 50 an bɛ don. Ala sɔnna ma. Voilà. Kamalen bɛ taa ni kunnafoni ye. A bɛ de. Sɛbɛn min bɛ n bolo le challenger. Challenger ko. Bintu Jara a bolonɔ b'a la. Bintu ko mun. A ko an ka taa Sokɔrɔji. Kamalen i k'a dɔn Sokɔrɔji. Kabako bɛ dugu la Kakana ko. Un conducteur de mototaxi disparaît avec la femme d'un enseignant. O ti bali na. O ti bali ne la. Kamalen. Fasirikɛba ko. A ko nin ye telimanitigi dɔ de ye. Voilà. K'a bolila ni école karamɔgɔ muso ye. N y'a to Ala ni kira mɔ. École karamɔgɔ muso. Min sara ta kalo la 230 240. E b'i bɔ o nɔfɛ e bɛ taa mun ɲini telimanitigi. Na n k'a ɲɛf'i ye. Naamu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a filɛ. Telimanitigi i k'a dɔn ale ni muso in. U kun bɛ taa ciw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka caya. Ni muso in n'a bɛ taa diɲɛ ci o ci la. A bɛ telimanitigi wele. Telimanitigi n'an ta an ka taa. Kamalen i k'a dɔn telimanitigi bɛ na. A bɛ muso in ta u bɛ taa ci la. Kuma bɛɛ. Ci ninnu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ani telimanitigi bɛ taa. Kamalen nka mun nana kɛ kungo ye. Ni telimanitigi na o na. Ni muso in bɔra so kɔnɔ. Telimanitigi b'i jɔ muso ma. Non i parler don dɛ. I ka kale da tuguni ɲɛna dɛ. Alahu akubar. Fini min b'i la ni fini ɲɛna dɛ. I cɛ ka ɲi dɛ. Ayi bon sisan n bɛna kuma kelen f'i ye. Muso bɛ lasegin. Kɔngɔ b'a segin. Kɔngɔ. Telimanitigi bɛ wari di muso ma di. E ka kɛnɛ kɔni wari min bɛ sɔrɔ teliman i b'o da dɔn. A y'a maa kalanamaw ye dɛ. Kamalen a bɛ nin kuma minnu fɔ muso ye. I k'a dɔn kuma o kuma. Ni telimanitigi bɛ ka muso ta bin. Sini muso bɛ siri kura wɛrɛ kɛ min ka jugu ka tɛmɛ kunun kan. A kɛra prince dɔgɔnin ye. Kɛra prince Jara dɔgɔnin ye dɛ. O bɛ commentaire min kɛ musow kan. Prince dɔgɔnin don. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɛ. Kamalen i k'a dɔn u y'u to nin de la. I k'a dɔn kuma o kuma n'a bɛ na. Muso in bɛ fasi kura bɔ. Muso in bɛ siri kura bɔ. Don dɔw la a nan'i kanto muso ma. A ko muso ma e yɛrɛ filɛ nin ye. E yɛrɛ tɛ école karamɔgɔ muso yɛrɛ ye. A ye cɛ ka furu sa. Ale bɛ mun baara kɛ. Telimantigiya. Telimanbolila dɔ kɛ. Sisan ale bɛ mun ka kɛ. E tɛ n kɔnɔ n ka kuma. Ŋaniya ko de tɛna nin ŋaniya yɛrɛ la an nɔgɔlen bɛ dɔrɔn a ma. A to n ka kunnafoni tɔ ɲɛf'i ye. Anw nɔgɔlen bɛ dɔrɔn yanni an ka taa an ka enrôlement kɛlɛ la an bɛ nin kɛlɛ kɛ so fɔlɔ.
Sebenarnya ko ako ni atani nga alaje minyo ikado lokol kramago ako ni so min be amuso la abado ni tale muso ketugo ye bari nale kumana muso be jabi min di alema kamale o jabi o mai nale kumana muso kumbe ale jak makon bato tugo mina kamale o teka ketugo ni kwe kamale ikado amanya min ko ambe bale min na dondola muso koni ako tellement tigi ma inyente de ebe ka kuma min fo kuma nye chien la ki kai ni ekol karamgo ya mankan o mali furu abi sa nyama mwa akunyina na de kwa furu le no metri mu sebenarnya ko ako ni ata kala je tellement tigi ni muso be kuma ni muso tara so tellement tigi ba wele ani muso be baraka vokalla ani muso nyininga iye muntobi bi ibe ka muntobi bi ni ko iga plan ye jumanye abe muso wele appel video la kamele ube nyonye téléphone na kamele ay bu nyonye tugo di folo appel video la ke why boy voilà on flâne ni yoro na comment o de jara bora tellement ngula hali reportage gira tellement mulla moti dayla mo ikra jimo ma ni vita ne ka tellement ko sababu baba no sababu jebe kunde jowa mogo kumene la jo ne ka tellement me bolo wati mina mogo kumito la jo ko he tellement tigi mba fu yon konte tellement tigi ye mogo te dala maintenant ne be loise la dumi ngona du do da nya sino do ana don la ne ka tvc jole nga dala de muso do nya na ne kunu sino wala jago ya ku mogo be tellement tigi la ku kata u ka mogo do bla autogar la nen kale o do ngone ka moto nteshi o do ne nga moto fale baba jeune jamamulo jeune jamamulo mangere basite kamale nam sebenarnya ko akoni ataka alaje fami ikado ambe ni yera min flani ye ko tellement tigi koni wa kwani muso ye duru de do finyala kamale ani muso bolila kabo sogoroji ani muso tara ma tu tayoro do ube quartier mina ma to do tellement tigi tunune de flani ni wal muso ukata yirumojo Yirmajo kuludala ani très bien inyara be yoro do fo ani kala mangoro sugu ko na yoro minum be magasin minum temo wulu kabala sugu ay ba nyini bola tellement digi bi jo kan yoro jume abi jo fami vi ana tava fami ni ko sebe be muso yi ka vi la retard la de bo kalama yi ka vi segi ko fedi lol metri ka kan furu igara fo isra na tra retard na le maître be ka to kan fo ako migne ikado l'enseignant considère comme une disparition forcée ay etaka famu le maître ça de tant ka be ka jati na fo ale muso jagoara de ka muso la tunu ale te ka famu kamale o ta bane chani mi vo le maître to chani mi vo muso e to foli masoro kui abe kuna ke ni muso mena nyamulo e mangi nga foka chekani nangal ekole kala mga to ga biza nga to ka fi muso no charmu bila no tete male lokole kala mga to ga mi fo nanga be fi ibna famo abe fo ako namu dans sa déclaration il accuse le conducteur de mototaxi de séquestration n'a fɔra ko séquestration kama jago ya mina ka tanga yɔrɔ dɔ la a tigi se t'a la o tɛ otage ye sa a taara ka taa plainte du telimantigi kama n'a yera kuma min na a bɛ yen telimantigi bɛ yen telimantigi tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ u bɛ ɲɔgɔn ko fɔ a mɛn o mɛn u bɛ taa nin dɔ bɛ nin gosi nka sɛbɛnnikɛla ko mun ye ko in ye a ko dans le quartier en moquerie indignation et compassion chacun commente à sa manière voilà ko ni min kɛra dɛ ko quartier kɔnɔ mɔgɔw de bɛ ka lɔgɔli karamɔgɔ ɲagari kɔrɔ bɔ k'a cɛbakɔrɔtɔ ko telimantigi bolila n'a muso ye ne ko kunbɔnkola de ye nin ye koyi ne ko i b'i kunbɔ i muso la mun na de i taara i muso lamɛn sa sanuko i ni ne tɛ sɔrɔ an tɛ don sira kelen fɛ n'i ye muso furu a nɛgɛ mɛn nin ni koko pɛrɛnna basa bɛ don wa basa kolikɛ donnen filɛ nin ye dɛ awɔ kɛ sisan yɔrɔnin dɔ ye ekɔli karamɔgɔ jɛ an bɛ n'o de ye o yɔrɔnin ye mun ye c'est à dire que i muso a bɛ kɛ e kɔnɔ tuma dɔw la ko e bɛ ko dɔw kɛ ko o ye jɔn yɛrɛla de
Segu. Ni mi muso commentaire kɛ ni cɛ wɛrɛ y'a commentaire kɛ n'o cɛ ɲɛ bɔra fɛ don o don a bɛ taa n'a ye. A bɛ taa n'a ye. Ne tɛ mun de fɔ ne ka kuma kun de ye o. Wa e b'a kalama n'i b'a fɛ k'i muso bila ka pari han. Kana fɔ a ye k'i pari. N'i b'a fɛ i muso ka pari. N'a ye fini o fini don. O commentaire kɛ. Sini a bɛ fini wɛrɛ don min ka ɲi ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. O commentaire kɛ. N'a y'i pari. Ne ko ka to k'a fɔ i muso yɛrɛ ma ko cɛ très belle i cɛ ka ɲi dɛ. Cɛ ne yɛrɛ kun tɛ k'i ye. Walima n'a ye tobili kɛ k'a fɔ ko e cɛ nin diyara dɛ. Ne ko o bɛ maa fa de wa. N ko wa a caman muso bɛ minɛ ala tan koyi. A caman ta bɛ minɛ ala tan dɛ. Ala. Kuma duman fɔli muso ye o fana ko gɛlɛn. Hali i bɛ to k'i kala lɔfili ka to ka muso wele cɛ. I ka o don na dumuni sa ne yɛrɛ ɲinɛna tɔgɔ kɔ. Ale bɛ ka tɔgɔ dɔ di moti. Kamalen. A fɔ k'a k'o tobi hali n'o man di. Kamalen. Ni nan duman tobira don o don ni ne kɔni y'o dun. N bɛ 100 di n ko forfait sa n'a diyara. E tɛ cɛkoloya ye o. Yanni ka to 100 ci maa dɔ ma. Ayisa. Lala to hakili la ko muso fɛ kuma ni fɛnw ye ko wɛrɛ de sa. Olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o. Olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. C'est à dire que dɔw ka faamu de dannen don sira la. A bɛ kɛnɛ kan. I y'a faamu wa? Kɛnɛ kan. Dɔw ka faamu de dannen don sira la. O ye problème ye. I b'a kalama ko muso jugu tɛ yan. Ayi muso bɛɛ de ka ɲi. Voilà. A bɛɛ bi komi ne ka Jakarta in yɔrɔ a cɛ ka jugu mais n'i taara ni réparateur fɛ sisan k'a réparer ka ɲɛ ka façade k'a la ka taa ni Basegu fɛ ka façade ɲɛnama k'a la. A tɛ kɛ moto ye wa? A bɛ kɛ moto ye kɛ. A bɛ ten muso ma kɛ hali ni muso kɔrɔlen don. N b'i fɛ i ka di n ye. A b'o fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O b'a ni lafiya. Don dɔw bɛ kɛ. Awɔ. Kɛlɛ ye diyagoya de ye. Kɛlɛ don bɛ yen. O bɛ yen. Nka ja don fana bɛ yen. Mais ni kɛlɛ don nana. Kɛlɛ kɛ. Voilà. Ni ja don nana. Ja kɛ. O la muso n'a dɔn k'a fɔ ko yan ka di yan ka kunna. Voilà. Mais k'a kɛ e yɛrɛ ɲɛ non on n'a pas de temps. E ɲɛ kumunen don kuma bɛɛ. On n'a pas de temps. Lɔgɔtiri caman bɛ ni problème b'u la dɛ. Kamalen waati ne kɔni bolo ta banna. Ayiwa baasi tɛ. An bɛ an filɛbaw fo. Ka tila ka segin a kan. Min ye Zo ka concert bɛ yen. Kosɛbɛ. I ka dɔn 22 wula fɛ. Awɔ kɛ. An bɛ bɔ défilé kɛyɔrɔ dɔrɔn. An b'an kun da yen kan. A banna. I y'a faamuya. Tam Tam TV yɛrɛ bɛ kɛ yen. Très bien. K'a daminɛ kabi wuladafɛla nɔ. Awɔ. Fo ka taa bila. A banna. Donc an bɛ dugawu kɛ. Ala k'a don yira n na. Ala ka hinɛ bamatɔ la. Yarabi. Ala ka yafa k'a ma. Amin. Kamalen. A dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'a ma. Yarabi. Ka juma hɛrɛ d'a ma. Amin. Kamalen. Wa salam.